An balimaw aw ni ɲantuma aw balimamuso Madame Cissé Ramata Sissoko tantira ka bɔ Atlanta, États-Unis. Bi ye jeudi don ye janvier kalo tile 19 le 19 janvier 2023 ka malien bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Comme aw b'a kalama an bɛ kan ka kɛlɛ kɛ walasa an balimakɛ Yaya Cissé min minɛna kaso la Mauritanie ka sɔrɔ a ma min a ma bɔn u ka se ka bila. O kama an kan ka kibaruya caman di mɔgɔw ma. An ye mɔgɔw wele kana minnu bɛ se ka an sɔn o kibaruyaw la. Dɔ bɔra Mauritanie kana a kama, dɔw bɛ Bamako a kama, a n'an ye avocat min fana ta o bɛna kuma. An bɛ fɛ ka presse conférence de kɛ, conférence de presse dɔ kɛ ka bɛn samedi ma, le 21 janvier 2023, 9h du matin an b'a daminɛ k'an préparer 9h30 conférence bɛ daminɛ, à 10h30 an bɛ tila conférence la, an bɛ sɔrɔ ka boisson ta ani dumuni misɛn dɔ. An bɛ fɛ ka mun de fɔ ye dossier in bɛ niveau min na, mun de kɛra, mun de kan ka kɛ, mun de ma kɛ, a bɛ sira min kan. An bɛ fɛ ka min fana fɔ ye k'a fɔ Yaya Cissé fari man da la tile filani na, o de la an bɛ kan ka alarme ta kosɛbɛ, an dusu kami-kaminen don pour que a ka se ka bɔ nin na joona. Alhamdulilayi autorité mauritanienne ni autorité malienne bɛɛ bɛ kan ka kuma ni ɲɔgɔn ye, bɛɛ bɛ kan ka collaborer, an bɛ fɛ k'o de kibaruya di mɔgɔw ma. A conférence presse bɛ kɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI la, a bɛ kɛ restaurant Siseba la, o bɛ Tiken Jaga carré yɔrɔ la, Total kɛrɛfɛla la. An bɛ na numéro fana di, aw bɛ se ka min wele ka taa restaurant Siseba la. Conférence bɛ kɛ sɔgɔmada fɛ, an bɛ kuma k'a dɔn Yaya Cissé ka a bɛ niveau jumɛn na, mun de kɛra, mun de kan ka kɛ, mun de b'a jɛ. An kɔni an bɛ se k'a fɔ on est optimiste, anw fɛ a bɛna bɔ, anw fɛ mɔgɔw bɛna fara ɲɔgɔn kan, anw fɛ bɛɛ bɛna i hakilinata di, bɛɛ b'i dusu di, ka autorité malienne ou autorité mauritanienne ka bɛɛ fo, maa o maa bɛ kan k'i jija nin kɛlɛ in na. Aw kana an ka kuma conférence de presse an bɛna nouvelle caman di, information caman bɛna di, min b'a to bɛɛ bɛna faamu clairement, maa min bɛna ɲɛfɔ, a tigi b'a ɲɛfɔ k'a faranfasiya ka ɲɛ. Vraiment, merci beaucoup. Donc, an bɛ fɛ ka journaliste bɛ invité kana a ye na lamɛn, a ye na partager, a ye na mɔgɔw informer pour que an ka dɔn ko Yaya Cissé bɛ min na a bɛ se ka bɔ a la. Donc, samedi matin, le 21 janvier 2023, à 9h, au restaurant Siseba à Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI, à côté de la station Total et de la rue de Tikenja. Vraiment, ka bɛɛ fo, ka bɛɛ wale ɲuman dɔn, aw bɛɛ ni cɛ, aw ni baraji, a kan bɛn samedi matin à 9h. Merci beaucoup.